ni wari dafara e passé daka kasira dinama Sungalo e kungolo ati dugu wari ko odima fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e ka sama mone to yi I yere ta sita sidi ka numéro flani wari ci wari sera allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mone I yere ta a songo ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda yurugu ani namara Orange Money kan u ka dabila an ka client aw ni ɲanguma yurugu yi tiɲɛ de don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jouer et parier de kan jouer et parier o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message ye e mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ I ka message la ni e b'a dɔn o waleya in I m'a laɲini I kana I ka gorolakɔli don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money code secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gorolakɔli ni a tolen olu la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakana na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleya jugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleya jugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ce Orange Money foli ni tantoli an b'o lase aw ma ni kuma in na aw minnu sɔgɔlen don janni ka fiɲɛ sira n'an ka kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko aw danga na aw ka bamanankan kibaruya kɔnɔna la kɛnɛ mun kan n'a bɛna walawalali caman sɔrɔ Mali fo ka taa se diɲɛ kibaruyaw ma bi wulada in na kunnafoni bakuruba dɔw bɛna tali kɛ AES jamanaw ani UEMOA yalima dansigi bɛna kɛ anw ka jɛɲɔgɔnya la wa ka sababu kɛ furugufurugu mun ni o bɛ jɛkulu fila ninnu ɲɔgɔn cɛ diɲɛ mɔgɔbatigiw ni sɔrɔbɔtɔla maa caman bɛ ka I yɛrɛ ɲininka o kuma de la an ka jamana kɔnɔ hakaja Bamakɔ yan faaba la yelen baaraw bɛ ka kɛ yaasa ka se ka lakana sinsin ka lampadaire solaire ni o ye tile yelen sira ye ka o don sira kunbɛyɔrɔw ni pont fan caman fɛ lakanako ni yelenko bɛ se ka sinsin Bamakɔ faaba kɔnɔ la cogo min na sécurité n'o bɛ tali kɛ duguba kɔnɔla lakanaw la ka siraban kasaraw kɛlɛ o baaraw sigira sen kan n'o bɛ tali kɛ dɔgɔkun kelen mun n'o bɛ bila ka se ka maaw kunnafoni siraban kasara o kɛlɛcogo baaraw olu nun donna an ka jamana lakana duguba kɔnɔnaw o minisiri fɛ o bɛ tali kɛ général Dawud la an ka jamana dɔɔni olu bɛ wulikajɔw la hakaja ka se ka camanba ka o bɔ minɛn minnu bɛ don an ka jamana kɔnɔ k'a bɛɛ kɛlɛ ka se ka ɲɛnɛmafɛnw ka olu kɛlɛ o n'o ɲɔngɔw caman don ni maaw ka wulikajɔw fanga bɔ o wulikajɔw la kosɛbɛ iji mun kan ka kɛ san 2026 yala k'a fɔ ko a baaraw ko a kun bɛ cɛ ka kɛ ni décembre kalo ye diinɛw o minisiri ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye o koɲɛw kan kibaruya ninnu de ye kunnafoni bakulubaw ye an bɛna don ka kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan ka da aw tulo kan ka fɔ a y'aw sɔgɔlen to an na sɔɔni an bɛ segin ka na walawalali caman kɛ aw ye
ame senga fo ko kura aw munu sogome jani fiɲɛ sira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko aw dangana ina fɔ n kun ya kulo sɔm cogo min na don kan kɔnɔna la AES jamanaw ani UEMOA bibi na gɛrɛntɛ ba bɛ ani ɲɔgɔn cɛ ka sabu kɛ UEMOA ka jalajɛba mun kɛra Lomekaw bara Togo ka kɛ ni juillet kalo tile 11 ye jalajɛ mun kɔnɔ ni UEMOA ka conseil o ɲɛmaya kun kan ka di Burkina Faso jamana ma ka sabu kɛ jɛkulu in kɔnɔ yɛlɛma de kan ka kɛ a ko la ni o ko kɔnɔ maaw ma ɲɔgɔn faamu ni AES jamanaw ka sɔrɔ bosoda ministre mu kun bɛ olu bɔra k'a fɔ k'u ma jɛn n'a ye bawo ko kow kɛra cogo min na majɛn bɛ a kɔnɔ ni waati in na sɔrɔ bosobagaw ani maa caman bɛ ka i yɛrɛ ɲininka AES jamanaw u ni UEMOA ka jɛɲɔgɔnya maa bɛ se k'a fɔ ko nin ye fu sirilen a la wa walima maa bɛ se k'a fɔ ko don nataw la AES jamanaw bɛna u yɛrɛ ta wariko bunakun sira fɛ wa maa caman bɛ ka i yɛrɛ ɲininka o de la maa minnu bɛ sɔrɔ bosoda sira kalama kosɛbɛ a yɛrɛla k'a fɔ ko in kɛra cogo di Burkina Faso jamana olu de kun kan ka kɛ ni waati in na UEMOA u ka conseil a ɲɛma ye bawo ka kɛ ni UEMOA jɛkulu u ka sigikanw an'u ka sariya kisɛw ye yɛlɛma de kan ka don jamana ɲɛmayaso marali la jɛkulu ɲɛmayaso marali la u b'a fɔ ma ko conseil a yɛrɛla k'a fɔ o conseil yɛlɛma de kɔnɔna la jamana sɔrɔ ministiri sɔrɔ bosoda ministiri ɲɛmaya in bɛ di olu de ma ka kɛ ni waati in ye Burkina Faso finance ministiri n'o bɛ tali kɛ sɔrɔ bosoda jɛɲɔgɔnya kun kan ka di o de ma jɛkulu in ɲɛmaya san 2 kɔnɔ nka ka kɛ ni waati in ye ni gɛlɛya caman bɛ AES jamanaw ani UEMOA jamana dɔw ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya mun ni a ma se ka sira sɔrɔ politiki ko bunakun kan a yɛrɛla k'a fɔ ko nafoloko fana bɛ ka don o sira fɛ bawo jamana dɔw ko olu ye u kanga ko Burkina Faso ko ɲɛmaya in tɛ di u ma o de kɛra AES jamana ɲɛmaw jamana saba minnu kɛn bɛ ka fara ɲɔgɔn kan bi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ AES jamana sabaw an jɛra ka an yɛrɛ ta ka bɔ CEDEAO ka jɛkulu kɔnɔ bawo ko jɛkulu in an ma an yɛrɛ y'a kɔnɔ jɛkulu bɛ ka taa sira minnu fɛ o tɛ anw fɛla ye ko UEMOA kɔnɔ o sira kelen de bɛ ka taama UEMOA maaw fɛ ka tila k'a yɛrɛ k'a fɔ ko CEDEAO fo ka taa se UEMOA ma AES jamanaw ko u bɛ ka fɛlɛ minnu ta bɛɛ lajɛlen k'a fɔ don tɛmɛnenw na AES jɛkuluw ye waribon kɛrɛnkɛrɛnnen sigi waribon mun ni a bɛ AES jamanaw ka ɲɛtaa kuntalajan ka an ka investissement ni o ye baarabaw ka olu ka se ka o musakaw bɛɛ lajɛlen bɔ o kɔnɔ AES jamanaw ka o waribonba mun yɛrɛ ni sefa wari miliyari 500 hakɛ bilala kɔnɔ sɔrɔ bosoda maa caman bɛ ka mun ye k'a fɔ AES jamanaw a bɛ waatinin bɔ an bɛ ka an labɛn yaasa ka se ka yɛrɛtigiya an b'a fɔ min ma ko souveraineté ni an y'a ta sira caman fɛ fintigilaka ko bunakun kan ni an farala ɲɔgɔn kan ka se ka baaraw kɛ ɲɛtaa kuntalajanw kɛnɛya kow b'o la kiiri kow b'o la wa ko fɛn mun ye sɔrɔ boso sira ye ni o de ye diɲɛ kɔnɔ maa bɛ kanabila yɛrɛ sɔrɔ sira mun fɛ ni o ye économie ye musakako sira de b'a to i bɛ se ka kanabila sɔrɔ yɛrɛ indépendance financière ko AES bɛ ka o baara mun ɲini yaasa ka bɔ nanzaralaw ka jɔnya kɔnɔna la nafolo mun bɛ yen ni an bɛ k'a dun bi ni o ye CFA ye CFA mun n'a ye k'a fɔ a bɛ garanti Faransi jamana ani nanzara jamanaw da bɛ a kɔnɔ ko yaasa ka se ka nanzara jamanaw da bɔ anw ka nafoloko la ko AES jamana kun bɛ ka wulikajɔw kɛ ani fɛɛrɛw kun bɛ ka ta an fɛ ka se ka kɛ an yɛrɛ ta ye nafoloko sira fɛ o baara mun ni o dɔ bɛ ka kɛ nin ye UEMOA ni AES ka ni gɛrɛntɛ in k'o tɛna o ko teliya wa maaw bɛ ka u yɛrɛ ɲininka o la ko n'an ye misali ta k'a lajɛ san 2024 Niger jamanakuntigi General d'Armée Abdramane Tiani kun bɔra ka kɔrɔfɔ dɔw kɛ ni k'a yɛrɛ k'a fɔ ko AES an bɛ ka taa sira mun fɛ an bɛ na an yɛrɛ de ka wari suguya dilan mun bɛ dun an ka jamanaw kɔnɔ ko o dɔrɔn de b'a to an bɛ se ka bɔ nanzaralaw ka gɛrɛntɛw ani u bɛ jagoya fanga mun n'u b'a fɔ k'u b'a da an kan an bɛ se ka bɔ o kɔnɔ cogo min na ko wari bonba mun ni a sigira BICID AES o baaraw ye o paraɲɛba ye wa ko n'an y'a ta k'a lajɛ fɛnɛ Burkina Faso jamana ɲɛmaa fɛnɛ kun ye dantigɛli dɔw kɛ n'o bɛ tali kɛ capitaine Ibrahima Traoré la k'a to taama la Burkinakaw fɛ yen nɔ a kun y'a yɛrɛ k'a fɔ a ka kɔrɔfɔ dɔw kɔnɔ
ko jagwani findo anga an ka nafolo bila sen kan ko n'o tɛ an ka ɲɛta bɛ gɛlɛya k'a yɛrɛ k'a fɔ a mana mɛn o walima n'a sunyara o don nataw la ko fo AES ka wari kelen ka bila sen kan ko a hakilinaw a bɛ ka ta AES jamana ɲɛmaaw fɛ ka se k'o baaraw kɛ nin waati in na ni ka kɛ ni nin sangada in ye UEMOA ani AES ni jɛɲɔgɔnya in kɛra nin cogo in na maa caman yɛrɛ k'a fɔ nin ye sira dayɛlɛlen de ye wa nin b'a yɛrɛ k'a fɔ don nataw la diɲɛ bɛ se ka sigi n'a ye AES jamanaw bɛ na an yɛrɛ ka wari dilan jamana saba in bɛ wari mun dun ni ka kɛ an ka ɲɛta ye wa ko ani UEMOA ka jɛɲɔgɔnyaw ni gɛlɛya caman b'a kɔnɔ bi maa bɛ se ka sigi n'a ye ni a jɛɲɔgɔnya banna k'a tɛ bali maa la baw jɛɲɔgɔnyaw ani fo ka taa se taamasiyɛnw bɛɛ lajɛlen b'a yɛrɛ k'a fɔ an bɛ don min na ko bi AES jamanaw yɛrɛtigiya ko bɛ anw kɔnɔ sira bɛɛ lajɛlen fɛ ha ka ja yɛrɛtigiya yɛrɛ sabatilenba ye sira mun ye ni o ye nafoloko bunakun ye keba n'an bɔra o kɔnɔna la baara dɔw bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ yaasa ka se ka Bamako faba kuranko gɛlɛya mun bɛ yan nɔ ka caman ta a la ha ka ja an ka kɛnɛba minnu bɛ yen ka se ka yelen di u ma yelen mun bɛ sɔrɔ tile sira fɛ lampadaire solaire o baara wulikajɔw daminɛna an ka jamana ɲɛmaayaso fɛ Bamako meriba ɲɛmaaw olu ye o baara dɔw kolobonkarili kɛ ka kɛ ni juillet kalo tile 14 in ye yɔrɔ mun n'a yɛrɛ k'a fɔ ko hakilina ye ka se ka Bamako sira belebelebaw ani pɔnbaw ka se ka lampadaire solaire ka yelen di o ma ko yelen mun bɛ kɛ sababu ye ka lakana sinsin ka bandi misɛnmaninw ka dɔ bɔ olu ka wulikajɔw la hakaja ka olu kɛlɛ o kɛnɛ in kan kɛba an ka maire du district délégation spéciale min bɛ yen nɔ ale ɲɛma Bala an bɛ jɛn ale ka kɔrɔfɔ lajɛ. Aw b'a kalama depuis wagati la lampadaire solaire installé la siraba caman kan dugu kɔnɔ yan a baara kɛli normalement mairie de kan ka yelen kɛ dugu kɔnɔ mairie barika ka dɔgɔ o kama an kɛlen k'a ye k'a fɔ présidence yɛrɛ wulila ka an dɛmɛ a ko la o ye ŋɔniba bɔ anw sen na duguba tɛ se ka kɛ yelen kɔ dibi de ka di kokolonkɛlaw ni zon ni tiɲɛlikɛlaw ye o bɔlen kɔ a la yelen mana kɛ duguba kɔnɔ mobilitigi o mototigiw a ka fisa bɛɛ ma a bɛ dɔ fara sécurité kan an ka fɔrɔ yɔrɔ min kuma yɛrɛ tɛ anw fɛ ka barikada kɛ ka waleɲuman dɔn kɛ k'a yira k'a fɔ nin min kɛlen filɛ a nafa ka bon bɛɛ ma a ye an dɛmɛ an ka baara la a nafa bɛ se duguden bɛɛ ma an b'a ɲini hali bi sira damadama tɔ min bɛ yen n'o fana sera ka kɛ ka fara kɔrɔlen kan a bɛ diya n ye a bɛ dugudenw lafiya a ka fisa bɛɛ ma o de don ala sago aw sago. A bɛ wagati bɔ président de la transition a ka fasoden ɲumanya n'a ka patriotisme n'a ka solidarité yira envers les Maliens a ka œuvre sociale kɔnɔna n'o a ka adamadenya dɛmɛni ye an ye axe caman bɛ yen an y'olu éclairer en lampadaire solaire si bi ta in ye an bɛ axe damadɔ kan o ye ka bɔ NSUB la ka taa fo musée la ka bɔ monument hippopotame na ka taa fo monument Cabral la ka bɔ Tour d'Afrique la ka taa fo Golfe la ka bɔ Moribabugu ka na fo Sulemanibugu o bɛɛ ye président bɛ fɛ maliyɛnw ka kɛ sécurité la maliyɛnw ka boli sécurité la wa lumière ninnu fana bɛ contribuer dugu ɲali la a bɛ ŋɔnima bɔ mairie sen na a bɛ ŋɔnima bɔ mɔgɔ caman sen na parce que président de la transition y'o de fɔ tant que maliyɛn kelen bɛ degun na ale tɛ sunɔgɔ tant que maliyɛn kelen bɛ degun na ale bɛ se ko ko ye k'o kɛ a b'o kɛ an bɛ mɔgɔw tɔw wele ka entreprise wele ka minnu bɛ se bɛ minnu ye u ka président de la transition ladege pour que Bamako ka kɛ sécurité la Mali bɛɛ yɛrɛ ka kɛ sécurité la en général. Kiba n'an bɔra o kɔnɔna la an bɛ taa semaine nationale de la sécurité routière ni o ye dɔgɔkun kelen mun bɛ sigi san kɔnɔ ka kunnafoniw cari siraban kasara o kɔlɔlɔw olu bɛ se ka kunbɛn cogo di o baaraw de nun donna ka kɛ ni tɛnɛdon juillet kalo tile 14 ye ni a baaraw taara kɛ marakaforo kɔnɔna la kɛnɛ mun n'a ɲɛmaya kun bɛ an ka jamana bolimafɛnko minisirimuso fo ka taa se duguba kɔnɔna ni maa nanama sumalenw protection civile o minisiri bolo a yɛrɛla k'a fɔ ko nin ye hakilina ɲuman ye san kɔnɔ dɔgɔkun kelen baara bɛɛ lajɛlen ka kɛ ka kunnafoni di siraba bolibagaw ma u ka se ka
fɛlɛn dabalu kɛ yaasa siraban kasaraw be dɔgɔya haka ja ka siraban kasara ban pewu an ka duguba kɔnɔnaw la a la k'a fɔ ko nin hakilina ɲuman ye a baara minnu donna ko k'a daminɛ san 2024 n'an jateminɛli kɛ ko mɔgɔ 7,673 olu de ye siraban kasaraw sɔrɔ wa ko mɔgɔ 600 ani mɔgɔ 82 olu de nin tora siraban kasara la 2024 kɔnɔ ko b'a yɛrɛ k'a fɔ jan kan ka to an yɛrɛ la kosɛbɛ kunnafoni kan ka cari bɛɛ ka kɛ siraba labatobaga ye siraban kasara bɛ se ka dɔgɔya cogo di hakaja ka ban ka jamana kɔnɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ɲinan san a kumakun o kɛra boli damatɛmɛ wale ni o ye vitex excessif ye ko ka dɔ bɔ boli damatɛmɛ wale la ko ni siraban kasara ta ka lajɛ i b'a sɔrɔ a fanba bɛɛ lajɛlen bɛ taa boli damatɛmɛ wale de la ni o ye vitesse ye ko o fo o baaraw ka kɛlɛ ka se ka kunnafoni di jamana kɔnɔdenw ma ka kunnafoni cari bɛɛ lajɛlen ka se ka taa dɔɔni dɔɔni yaasa an bɛ se ka ɲɔgɔn lakana cogo di siraban kasaraw ka se ka kuncɛ hakaja ka u kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko n'i y'a ta ka lajɛ siraban kasara min bɛ kɛ 100 sira la 43 olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ vitesse ko juguw de la an ka jamana minisiriw ani fo ka taa se siraban ko ɲɛmaaw u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin dɔgɔkun in kɔnɔ u bɛna wele bila ka kunnafoniw di ka sensibilisation kɛ maaw ye maaw ka se k'a faamu an bɛɛ lajɛlen nafa ka bon kosɛbɛ siraba labatoli la taa dɔɔni dɔɔni ani fo ka taa se boli cogo ɲumanw i kan ka boli yɔrɔ min na i ka bolo fɛ yɔrɔ min na i kan ka jɔ yɔrɔ min na i kan ka dɔ bɔ vitesse la ka dɔ b'o la yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kisi cogo min na siraban kasara kɔlɔlɔ ma a yɛrɛ la k'a fɔ kɛnɛ in kan minɛnw dira finitigilakaw ma minnu bɛ siraba kɔnɔna la n'o bɛ tali kɛ u ka fuyelikɛla n'a ɲɔngow la ka se ka dɔ fara u ka contrôle kan ka maaw f'u ye k'a lajɛ ko ɲuman yaasa lakana bɛ se ka sinsin cogo min na an ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ jamana ɲɛmaaw u kɛlen bɛ k'u hakilina ɲuman mun ta duguba kɔnɔnaw la ka se ka lakanako sinsin ko nin dɔgɔkun in kɔni nafaba mun b'a la o de ye bɛɛ lajɛlen ka se ka kibaruya cari yaasa ka se ka nin caman kisi ka bɔ siraban kasara kɔlɔlɔw ma kibaruya n'an bɔra o kɔnɔna la an bɛ taa an ka douane tigilamɔgɔw olu ka wulikajɔw kɔnɔna la u bɛ ka baara mun kɛ yaasa ka se ka duguba kɔnɔnaw ani fo ka taa se Bamako dondaw ni Mali dondaw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛ ani minɛn minnu bɛ don n'a tɛ kɛ ni sariya kɔnɔ ye ni a caman bɛ taa ka dadigi kɛ kosɛbɛ jamana waganɛ la bawo u kan ka nafolo mun sara waganɛ ye u bɛ o kumaniya jamana waganɛba ma ni ka t'o di maa damadɔni ma douane ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ olu bɛ wulikajɔ mun na ka se ka o baaraw kɛlɛ ko o de bɛ ka sebaya sɔrɔ o de la maaw bɛ ka tari fɔ ko nin waati laban ninnu na u ye minɛliba kɛ n'an ye ka daminɛ juillet kalo tile kɔnɔntɔn ka taa bila tile 10 na n'an ye misali ta o kan ko u ye biriki cocaïne biriki 24 ka tɛgɛ da o kan Bamako ni Segu donda Zantigila posi la ko u ye u tɛgɛ da nin cocaïne hakɛba in kan n'i y'a nafolo ta k'a lajɛ ko a bɛ t'i jɔ fo sefa wari miliyari 1 n'a kun fɛn ko b'a yɛrɛ k'a fɔ douane ɲɛmaaw wulikajɔ bɛ ka kɛ u fɛ foyi tɛna to u ka dɔ bɔ u ka cɛsiriw la u bɛna dɔ fara kan halisa yaasa ka se ka u ye kalilikan di jamana kɔnɔdenw ma ka an ka waganɛ bugun n'u bɛ wele cogo min na nanzarakan na ko soldat de l'économie kibaruya n'an bɔra o kɔnɔna la an ka jamana kɔkancaw minisiri Abdoulaye Diop ka kɛ ni tɛnɛ juillet kalo tile 14 ye ale ye Sud-Afrique jamana ɲɛmaa dɔw bisimila ni u ka lasigiden bɛ an ka jamana kɔnɔ Tebogo Sewokolo ka tɛmɛ maa caman kan ko nin kɛnɛ in bɛ kɛ yɔrɔ ye Mali ni Sud-Afrique jamana ka se ka an ka jɛɲɔgɔnyaw ko kɔrɔsiyɛn halisa an ka jamana kɔkancaw minisiri Abdoulaye Diop a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u ye jɛɲɔgɔnya nafaman caman de kɛ jɛɲɔgɔnya mun n'a bɛ boli baarakɛɲɔgɔnyaw kan ka kɛ jamana ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko Sud-Afrique jamana ani an ka jamana an bɛ baara kɛ sira caman fɛ sira mun n'o dɔw bɛ tali kɛ sanni feere dugujukɔrɔ nafolo ani fo ka taa se k'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka se ka maa ŋaniya jugu ni o ye terrorisme baaraw kɛlɛli wale ye ko nin hakilina in bɔra o bɛɛ lajɛlen de kan wa a yɛrɛ la k'a fɔ ko jamana minnu bɛ yen nɔ ni o ye diɲɛ jamanabaw ye n'u b'u wele ko birikiw Brésil, Russie, Inde, Chine fo ka taa se Sud-Afrique jamana ma Mali ni BRICSiw ka jɛɲɔgɔnya bɛ kɛ cogo di ko kuma bolila o bɛɛ lajɛlen kan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ni jɛɲɔgɔnya in jɛlajɛba in jɛkulu in kolo ka girin kosɛbɛ jɛkulu in bɛ se ka dɛmɛ don an ma cogo di
yasa bɛn ni basigi a bɛ se ka sinsin cogo min na diɲɛ bɛ ka taa sira kura min fɛ ko nin b'a yɛrɛ k'a fɔ Mali jamana datugulen tɛ jɛɲɔgɔn caman de bɛ anw na Abdoulaye Diop ka fɔ la ko i n'a fɔ maa dɔw b'a fɔ cogo min na ko anw datugulen tɛ wa ko jamana in an labɛn bɛ an bɛ baara kɛ ni jamana bɛɛ lajɛlen n'a ye k'a fɔ mun bɛ an nafa o b'a yɛrɛ k'a fɔ diɲɛ jamanaba caman bɛ bi bi in na an n'olu ka jɛɲɔgɔnya taasiraw ka ɲi nɔ wa baaraw bɛ ka kɛ ɲɛtaa kunnalajan kama keba an ka senna basketkɛlaw musolakaw olu mun kun kan ka taa République Tchèque kɔnɔna la yaasa ka se ka taa u nin don diɲɛ kurukara ka musolakaw ka basketi o kɛnɛ kan U19 ni a baaraw balila ni an ka musolakaw ma se ka taa ko ka sabu kɛ visa ko ye an ka kɔkancaw minisiri Abdoulaye Diop ale y'a yɛrɛ k'a fɔ cikan dɔ sen fɛ ko a nisɔngoyara bawo a ye nisɔngoya bataki k'o ci République Tchèque maaw ma kun jumɛn de la u banna ka bugunatigɛ sɛbɛn walima ka visa ka o ta k'o di an ka basketkɛlaw ma u ka se ka taa Mali nɔnabila basketkɛla minnu u ye farafinna bɛɛ lajɛlen u kɛra sodanso ye wa bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ni ninnu kun taara a kun ka ca Ala fɛ u kun bɛ se ka na ni jɔnjɔnba in ye ko nka ko République Tchèque maaw u bɛ ka farikolo ɲɛnajɛ ni politiki ko de don ɲɔgɔn kɔnɔ Abdoulaye Diop ka kɔrɔfɔw la ko o dun baaraw man ka kɛ ko sira kelen tɛ farikolo ɲɛnajɛ mun ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a bɛ bɛn ni keleya sira fɛ k'u bɛ ka taa ni sira min ye ko an b'a kɔn cogo sugu bɛɛ lajɛlen na bataki sen fɛ ko an ka jamana ɲɛmayaso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la nin ko in an b'a kɔn cogo bɛɛ lajɛlen na kun jumɛn de la u y'u ban ka sɛbɛnfura di an ka basketkɛlaw ma u ka se ka taa u nin don diɲɛ kurukara ka basketkɛnɛ mun ni a baaraw daminɛna ka kɛ ni juillet kalo tile 12 ka taa bila juillet kalo tile 20 na a kun bɛ cɛ keba na an bɔra o kɔnɔna la iji san 2026 a yɛrɛ la k'a fɔ ko o baaraw daminɛna ka ban ko a baaraw yɛrɛ kun kan ka cɛ ka kɛ ni desanburu kalo in ye san 2025 ko de kɛra ko kura ye iji ko la bawo ko ka kɛ ni makan ɲɛmayaso olu ka hakilinaw ye o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko san 2026 ijiw a baara bɛɛ lajɛlen ka kɛ ɲina san labanw kɔnɔna la o de la an ka jamana diinɛ kow ni laadalakow minisiri fo ka taa se iji ɲɛmayasow ma o bɔra ka taa ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye h'a ka ja maliden bɛɛ lajɛlen ka se ka a faamu bɛɛ ka se ka wulikajɔw kɛ joona ka bɛn ni nin waati laban ye n'o bɛ tali kɛ ɲina san labanw ye yaasa ka se ka faamuyali sɔrɔ o ko in na keba an tɛ e fan fɛ ka an ka diinɛw ka minisiri ale ka laseliw lamɛn. An tɛna kuma jɛnya an ka président tɔgɔra ani premier ministre tɔgɔra an bɛ 2026 heji o daminɛ na 2025 kɔnɔna na nin ye dabalibako ye parce que an ma deli na k'a fɔ san min ma se fɔlɔ ka o heji préparer dayɛlɛ san kɔrɔ kɔnɔna na a bɛ ten de waati waati ni e ni mɔgɔ min bɛ baara kɛra ɲɔgɔn fɛ e le mako b'o o la kosɛbɛ e le kan ka taa o ka yɔrɔ la o mana sariya min sigi e bɛ e yɛrɛ koro ka bɛn o le ma salona sini Saudiya ye sariya dɔw sigi a sɔsɔra kosɛbɛ Mali la an ye Saudiyaw dali o ka an makoto o y'an makoto o kun ko k'o tɛ sigi a ɲɔgɔn kan bɛn ɲinata e yɛrɛ tun bɛ yen a caman tun bɛ yen an taara arabu dali k'a fɔ fɛn caman bɛ yen u ka makoto an ye u ka makoto an ye ka tila k'a fɔ o ɲɛnɛ heji bɛ ka teliya ɲɔgɔn kɔ cogo min na ani a tɔgɔ sɛbɛnw ka surusuru ɲɔgɔn na an ka jamanadenw ma deli o la parce que fantanw ka ca an na dɔw bɛ taa dɔw bɛ taa o ko ma ni kuma kelen ye monsieur le ministre an ye bonya cogo min na to bonya kɔnɔ kana bɔ o kɔnɔna na Mali tɛ a dama jamana ye Mali tɛ planète wɛrɛ sanfɛ k'a fɔ ko Maliyɛnw tɛ se k'o yɔrɔ koro ka bɛn fɛn ma komi tɔw ni yɔrɔ n'o kɛra sisan Maliyɛn kana dɔɔnin dɔɔnin b'a kɔnɔna na a kɛra agence yɛrɛ ɲinɛ o bɛɛ n'a ta agence bɛɛ taara ko mun tɛ kuma a kɛra ɲinɛ n y'a fɔ a fɛ kuma fɔra a yɛrɛ ɲinɛ a bɛ tɛna bi duuru fo an bɛna gɛlɛn kɛ an ka kɛ komi mɔgɔ tɔw ka baara kɛ komi tɔw ala y'a kɛ malgré tout gɛlɛya dɔw ye sɔrɔli kɛ mais alhamdulilayi aw ni maison haji directeur ka baara kɔnɔna na a sera ka a surmonter ka se ka ni gɛlɛyaw tigɛ a gɛlɛyaw tɛna da don o bɛɛ la micro ɲɛna mais a yɛrɛw b'a dɔn
sisan waati tɛmɛnenw na kuma bɛɛ ni kun b'a fɔ n ko n ka danaya bɛ ménage directeur kan dɔw k'u ɲɛna ko faiblesse don ko yɛrɛ majigi don komi ko wɛrɛ don aw o ne o a bɛ y'a faamu adamaden tɛ da mɔgɔ la gansan o ale tɛ n sanfɛ ne de b'a sanfɛ président tɛ kɛ ministre ye gansan ni danaya dɔ tɛ yen e fana tɛ ka mɔgɔ fana nommé ni danaya dɔ tɛ yen danaya nin bɛ ban ni a tigi ka kɛwale de ye mais a tigi ma danaya baliya kɛ mun bɛ na e bila yɛlɛbaya kosɔn parce que e b'a sanfɛ k'a fɛngɛ ko a ye danaya dɔ tiɲɛ baara si tɛ dafa min bɛ ne ni a tiɲɛ ala ko kɔnɔna na surtout eji kɔnɔna na n tɛ n da don o bɛɛ lajɛlen na c'est être trop responsable mais an kɔni bɛ min lɔ ala ɲɛfɛ jamana président ye an bila baara min na k'a fɔ an ka kɛ gɛniya la k'a fɔ an ka dibi bɔ a la fo ka taa n'a ye tilenya la ayiwa fili bɛ se ka an sɔrɔ cogo dɔ la an t'a kalama mais n ye ala kɛ seere ka aw kɛ seere k'a fɔ o de bɛ ne ni Abdul Fatah cɛ eji baara la. Kebamutanga marabolo kɔnɔna kibaruw la bajangarakaw bara ka kɛ ni je kalo tile 13 ye sifinakaw ka jɛkulu mun bɛ yen nɔ ko collectif des jeunes patriotes de Bajangara olu ye seko ni dɔnko kɛnɛba sigi ka kɛ tasibila kɛnɛ ka ɲɛsin seko ni dɔnko tigilamɔgɔba minnu ko ni olu tayana ni olu ye bajangarakaw ka seko ni dɔnko hakaja dɔgɔtɔrɔw ka seko ni dɔnko ka a yakuba diɲɛ fantan annan bɛɛ lajɛlen fɛ o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin kɛnɛ in kɛra bɛn ni keleya ɲɔgɔn dɛmɛ nisɔndiya kɛnɛ belebeleba ye kɛnɛ mun na ni dɔnw ziiriw ani fo ka taa se taamasiyɛnw kibaruyaw olu fɔra ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ni olu ye wulikajɔw kɛ ka tasibila kɛ ka ɲɛsin u ma minnu ye seko ni dɔnko ka a yakubaya bajangara hakaja dɔgɔnɔw ka seko ni dɔnko bɛɛ lajɛlen bunakun kan kayikaw bara sifinaka mɔgɔ 200 arila k'a fɔ ko olu de yera kɛnɛ belebeleba kan kɛnɛ mun ni minɛnw tara k'a di u ma minɛn minnu ni o bɛ tali kɛ sanuya ani bɛsɛya walew la a yɛrɛ k'a fɔ hakilina mun bɛ sen kan n'a bɛ wele ko à l'école de citoyenneté faso kanu hakilina mun n'a talen don an ka jamana sifinakaw ka minisiriso ale fɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko maa 200 ninnu bɔra Nioro du Sahel Kita ani fo ka taa se kayikaw yaasa ka se ka taa minɛnw di u ma ko minɛn in dira u ma kayi sifinakaw ka ɲɛmaayaso fo ka taa se kayika muso min bɛ ni o ye Fatumata Batuli Ɲani ye ko baaraw kɛra lycée dugukolo kunnare kɔnɔna la ni a kɛnɛ kan kayi ɲɛmaayaso olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ marabolo ɲɛma ani a ɲɛma caman ma bugunikaw bara kunnafonidilaw ka jɛkulu mun bɛ yen nɔ n'u b'a wele ko UJRM n'o bɛ tali kɛ kunnafonidila minnu bɛ taa reportage la Union des journalistes et reporters du Mali ko bugunikaw taw olu ye wulikajɔ dɔ kɛ baara mun ni u taara se Buguni mara ɲɛmaayaso 2 ma n'a dɔ bɛ tali kɛ u ka bayɛlɛmalisow ɲɛmaayaso direction régionale de l'industrie fo ka taa se Jini Kungo o ɲɛmaayaso direction régionale des eaux et forêts ko ni hakilina in tɛ dɔwɛrɛ ye kunnafonidilaw ka se ka u ni ɲɛmaayaso k'u kalan ka sɔgɔ ɲɔgɔn na baaraɲɔgɔn mun n'a bɛ kunnafoni ɲininaw ani ɲɛmaayaso olu ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka o kologiriya ka dɔ fara u kan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kunnafonidilaw ani ɲɛmaayaso u taala ye ɲɔgɔn ye u bɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ cogo min na hakaja kibaruya minnu bɛ yen a ka se ka di kunnafonidilaw ma diɲɛma ka bɔ a kalama cogo min na kiba masinakaw fɛ yen nɔ a yɛrɛ k'a fɔ ko masina dugu kɔnɔna la gɛrɛntɛ dɔ de tara ka da dugudenw kan bawo ko dugu sifinaka maa 3 ni u dɔn bɛ kosɛbɛ ko olu de kun ɲɛma dogola u kun tununa ka kɛ ni o wulikajɔw de ye ni finitigilakaw ani fo ka taa se dugudenw olu ye kibaruyaw cari fan bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa ka se ka ni maa kofɔlen ninnu olu ka minɛli walew ko ka se ka u bɛ yɔrɔ mun na k'u labɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko ka kɛ ni karidonya ye dugudenw fo ka taa se dugu ɲɛmaayaso bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka wele bila ɲɛmaaw ma fɛlɛ dabaliw bɛɛ lajɛlen ka kɛ yaasa ka se ka lakana ko k'a sinsin ko dugu ɲɛmaa minnu bɛ yen hakaja minnu lakodɔnnen don olu bɛ se ka lakana cogo di fɛlɛ dabali jumɛn bɛ se ka kɛ dugu ɲɛmaaw fo ka taa se ɲɛmaayaso bɛɛ lajɛlen bɛɛ bɛ se k'i fanga fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka lakana sinsin dugu kɔnɔ Borem ni Gawo sira k'a yɛrɛ la k'a fɔ ko sira in ko a bolili kɛ n bɛ kataba 4 ye bawo ko sira in sɛbɛkɔrɔ cɛn bɛ
o de la dugudenw olu wula laɲini kɛ ko ka bɔ Burem ka taa Gao ko k'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ fɛlɛni dabali bɛɛ lajɛlen ka kɛ yaasa sira in ka se ka dilan bawo ko sira in ka cɛni a bɛ ka kɛ sabu ye ka gɛlɛyaba lase sira bolibagaw ma mototigiw fara mobilitigiw ma wa ko fana sira cɛni bɛ ka kɛ sababu ye ka lakanabaliya ka o sinsin bawo ko yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ maaw tɛ se ka boli kosɛbɛ maaw diyagoyalen don ka taa dɔɔni dɔɔni ko bɛ lakanabaliya ka sinsin ko u bɛ a ɲini ɲɛmaayaso fɛ hakaja jamana ɲɛmɔgɔw fɛlɛni dabali bɛɛ lajɛlen ka kɛ yaasa sira in bɛ se ka dilan ka se ka sira bolibagaw ni dugudenw k'u bɛɛ lajɛlen ka u lafiya kibaru bɛ taa an ka jamana kɔkan kibaru kɔnɔna la Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ a yɛrɛ k'a fɔ ko sifinnaka mun ni ale ye alikuranɛ kalanni sebaya sɔrɔ ka kɛ ni san 2023 ye ni o ye Hafiz Ibrahima So ye ko a tanyana ka kɛ ni juillet kalo tile 15 in ye bana dɔ senfɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko ni sifinnaka in ko alisilamɛ dinɛ a y'a kunna wolo bawo ko alikuranɛ sanuman kalanni ale de ye kun jɔra ni jɔyɔrɔ fɔlɔ ye a ye bɛɛ lajɛlen dan a kalancogo cɛɲi na ko bi ni o tanyana ko ka duwawudon kɛ ka ɲɛsin a ma yaasa dali badabada dali masa k'o nɔgɔya a ye kibanan bɔr'o kɔnɔ la Burkina Fasokaw fɛ yen nɔ jamana kuntigi Capitaine Ibrahima Traoré ale tun ye hakilina dɔ bila sen kan ni k'a tɔgɔ da ko faso mɛn bɔ o kɔrɔ ko ka se ka Burkina Faso duguba kɔnɔnaw ko yaasa ko ka olu ka o sanuya ka pavew da kɔnɔ jamanakuntigi kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka contribution kɛ min bɛ se ka mun kɛ k'o kɛ siman walima pave da birikiw a yɛrɛ k'a fɔ k'u ka maakɔrɔ dɔ ale ye kilo 100 ani kilo 10 ka o de boli nɛgɛso la ka taa se Burkina Faso faba kɔnɔna la ka bɔ Zungego fo ka taa se Wagadugu kɔnɔna la ka se ka taa fɛnɛ ka siman bɔrɔ 2 san ko jamanakuntigi hakilina mun bɛ ka se ka duguba kɔnɔnaw ka o dilan k'u cɛɲa k'u sanuya ko fasodenya wale mun k'o bɛ kɛ ale jɔyɔrɔ ye nɛgɛsoboli ani siman a ye mun san ka se ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'i nin don jamanakuntigi ka hakilina in na k'a bɛ tali kɛ jamana ɲɛtaa baaraw de la Senegalikaw baara kɛba u ka maire kɔrɔ mun bɛ yen nɔ ni o ye Barthélemy Diaz ye ale yɛrɛ k'a fɔ ko a y'a ka fanga ɲini tɔn ko k'o bila sen kan nin waati in na yɛrɛ la k'a fɔ ni maire in ko k'a to ka fanga fan fɛ a bɔra ka fanga ɲini tɔn bila sen kan fanga ɲini tɔn mun ni o bɛna kɛ fanga sinama tɔn ye ka ɲɛsin fanga marabagaw ma bawo ko ale ye tɔn mun bila sen kan ko a bɛna ɲin don ɲɛmaya sigili walima ɲɛmaya bɛɛ lajɛlen maire députéya n'a ɲɔgɔnw ko a bɛna ɲinili kɛ o bɛɛ lajɛlen n'a ka fanga ɲini tɔn ye o b'a yɛrɛ k'a fɔ a bɛ bɔ fanga fan fɛ ni waati na a bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ fanga waradabaw de ka côté fɛ Congo RDC jamana kɔnɔ kiba yɛrɛ la k'a fɔ ka kɛ ni juillet kalo tile 13 ye u ka jamana minisiri kɔrɔ mun tun bɛ ne ale tun bɛ bolimafɛn ko bunakun kan wa ko minisiri in fɛnɛ ni a tun bɛ fanga sinamatɔnw de ka wɔrɔ la ni o ye Chérubien Okende ko u taara a fure dalen sɔrɔ a ka mobili kɔnɔna la mobili mun ni a fan bɛɛ lajɛlen tun kɛlen don marifa kisɛw ye nka ko ni jamana marabagaw a ka denbaya ka fɔ la k'u bɛ ka a ɲini k'a fɔ ko nin fagali wale bɛ n'a fɔ a yɛrɛ de a yɛrɛ faga nka maa kofɔlen somɔgɔw yɛrɛ k'a fɔ k'o kuma in k'o tɛ tiɲɛ dɛ olu b'a laɲini kiiri tigilamɔgɔw ka ko in sɛgɛsɛgɛ fo ka se a dan na bawo olu ɲɛ bɛ ko in na marifa bɛ ka kɛ cogo min na ka mobili kɛ u b'a yɛrɛ k'a fɔ a fagara de u kana n'a fɔ cogo si la ko a yɛrɛ de a yɛrɛ faga ko kiiri ka sɛgɛsɛgɛli de kɛ ka se ka ko in ka a bugunatigɛ bɛɛ ka se ka a tiɲɛ n'a nkalon dɔn Camerounkaw baara kɛba a yɛrɛ la k'a fɔ u ka dɔnkilidala dɔ bɛ yen nɔ ni o ye Ledi Bantu ye ko ale bɛ gɛrɛntɛla nin waati in na bawo ko a diyagoya mɛn ka to Faransi jamana kɔnɔ ko ka sabu kɛ a ye san 7 de kɛ a tɛ se ka don Cameroun jamana kɔnɔna la bawo ko a ye dɔnkili dɔ da dɔnkili mun ni a bɛ kuma u ka jamana ɲɛma kan Cameroun jamana ɲɛma Paul Biya k'a b'a yɛrɛ k'a fɔ ko gɛlɛya mun bɛ jamana kɔnɔ ko jamana ɲɛmaa de nɔ tɛ wa a bɛ ka o ɲininkali min kɛ a ka dɔnkili kɔnɔ k'o de kɛra sababu ye ni dɔnkilidala in Ledi Bantu a bɛ tunga fɛ nin waati in na a diyagoyalen don ka to yen nɔ a yɛrɛ la k'a fɔ keba Marokukaw bara ko wulikajɔ dɔw kɛra wulikajɔ mun ni diɲɛ selekina ni jɛkulu mun bɛ yen nɔ ni olu bɛ tunganatagalaw ka kɔɲɔw bunakun kan olu yɛrɛ k'a fɔ ko u b'a ɲini
Marokokaw fɛ ko tungana t'a la mɔgɔ 1,024 ne bɛ yen nɔ minnu ye sifinakaw ye ko gɛlɛya bɛ u ka koɲɛw kan ko olu b'a laɲini fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen ka kɛ yaasa nin tunganatagala ninnu u ka se ka bila u ka hakɛw kɔnɔna la bawo ko n'a y'a ta k'a lajɛ ko a tunganatagala ninnu u bɛɛ lajɛlen bɔra farafinna gun de kan ka u kunda Maroko jamana na ko wa ko a sifinaka ninnu k'u bɛ gɛlɛya dan de kɔnɔna la bi u ka koɲɛw k'a bɛ ka diɲɛ kamana gan ko fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen ka kɛ yaasa ka se ka nin sifinaka ninnu k'u bila u ka hakɛw kɔnɔna la keba Camerounkaw bara ka kɛ ni karidonya ye Cameroun jamana kuntigi Paul Biya ko ale ye dantigɛli kɛ ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ kɛ cɛbɔ ye jamana kuntigisigi kalata mun ni a kan ka kɛ octobre kalo tile 12 Cameroun jamana kɔnɔna la wa ko Cameroun jamana ɲɛma k'a kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko ale labɛn bɛ ko ka se ka gɛlɛyaba mun bɛ jamana kɔnɔ ka se ka o lawuli jamana kuntigi mun ni a si bɛ san 80 kɔ la bi o bɛɛ ta k'a bɛ k'a ɲini k'a fɔ san 90 kɔ o bɛɛ ta k'a bɛ k'a ɲini k'a fɔ k'a bɛ kɛ jamana kuntigi ye Cameroun jamana kɔnɔ Kenya jamana ko u kun kɛ mɛ ka sɛbɛnfura mun k'a ta k'a da farafinna jamana dɔw kan u ye o sɛbɛnfura wuli n'o bɛ tali kɛ ko visa a yɛrɛ la k'a fɔ ka kɛ ni waati tɛmɛnenw ye jamana kɔnɔden minnu tun bɛ bɔ farafinna gun dɔw kan fo ka taa se Karabu jamanaw ma ka taa Kenya jamana kɔnɔ e kun diyagoya mɛn ka visa ta nin waati in na ko Kenya jamana ɲɛmaw u ye visa in lawuli k'a fɔ n'i bɛna don formulaire mun bɛ yen ni o ye sɛbɛnfura min i kan ka minnu ka olu rempli i dan ye ka o sɛbɛnfuraw dilan dɔrɔn ani ka musaka sara ko y'a bannen nka k'a fɔ ko i bɛna waati mun kɛ i ko o waati de sɛbɛnfura ta n'o ye visa ye ko o bɔra a ma libikaw bara kebayara la k'a fɔ ko tunganatagala mɔgɔ 100 hakɛ minnu ni olu tun ye gɛlɛya sɔrɔ bandi dɔw ka minɛli wale fɛ ka kɛ ni libi yɔrɔ min bɛ n'u b'a wele ko Ajdabiya ko o maaw ko u labilala a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin yɔrɔ in ni libi faba Benghazi bɛ kilo 160 hakɛ la ni tunganatagala ninnu ko bandi ninnu kɛlen ka o minɛ u ye mun kɛ bandi ninnu bolo a ye waati jan bɔ bandi ninnu tun y'a laɲini de nafolo dɔ ka di olu ma rançon yaasa olu ka se ka tunganatagala ninnu bila nka ko nin waati in na ka kɛ ni sanga ɲɛ jamana ɲɛmaw k'u ye wulikajɔw kɛ ka se ka fɛlɛn dabaliw bila sen kan tunganatagala maa 100 ninnu ko u bilabilala a caman bɛ yen nɔ ko u bɛ bɔ Sudan jamana Egypte n'a a ɲɔngɔnw de kɔnɔna la keba Faransi jamana kɔnɔna la jamana ɲɛma furumuso Brigitte Macron ni ale ye musolaka 2 wele kiri la kiri ma ja la bawo ko musolaka ninnu k'u ye nkalon tigɛ ka da ale kan ko jamana ɲɛma muso ko muso tɛ dɛ k'a yɛrɛ yɛlɛma ka kɛ muso de ye bawo k'a bangena a cɛlaman ye jamana ɲɛma muso première dame a ye o kɔrɔfɔ mun nkalon tigɛ ni k'u wele kiri la ko kiri fɔlɔ o ma ja jamana ɲɛma muso la ni waati in na k'a yɛrɛ k'a fɔ a bɛna u wele Faransi kiri bonba kiri mun bɛ a bɛɛ sanfɛ yaasa ko musolaka ninnu ye nkalontigɛ wale min ta ka da ale kan ni ka tɔgɔcɛ mun d'a kan ko ka se ka jɛyali kɛ o ko la ka kiri tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ keba nazarala jamanaw n'o bɛ tali kɛ Union Européenne jamana ma olu yɛrɛ k'a fɔ ko u y'u labɛn ka bilankɔrɔ bila nafolo mun n'a bɛ taa jɔ dollar wari miliyari 72 hakɛ la nazarala jamanaw ka tɔnba ni o Union Européenne ye jamana 27 b'a kɔnɔ ko baw ko Amérique jamana bɛ ka gɛrɛntɛ dɔw ta k'a da u kan u ka minɛn minnu bɛ bɔ Union Européenne jamanaw kɔnɔ ka taa Amérique jamana kɔnɔ ko Amérique jamana bɛ ka dɔ fara douane ka nafolo kan ka se fo 100 sara la 30 ma ko o bɛ ka o gɛrɛntɛ mun ta ka ɲɛsin nazarala jamanaw ma k'olu bɛ u labɛn ka bilankɔrɔ bila jamana 27 in bɛɛ lajɛlen ka nafolo in bila sen kan o bɛ kɛ bilankɔrɔ ye ha ka jan ni gɛlɛyaw sɔrɔ o bɛ se ka gɛlɛya in ta cogo min na keba Amérique jamana den mun bɛ yen nɔ ni ale ye diɲɛ nafolotigi baw la nafolotigi dɔ ye ni o ye Elon Musk ye ni waati in na n'a a yɛrɛ la k'a fɔ ko gɛlɛyaba bɛ ani jamana ɲɛma ni ɲɔgɔn cɛ ni o bɛ tali kɛ Donald Trump la ale mun kɛra sababu ye ni ka jamana kuntigi in ka a dɛmɛ jamana kuntigiya waatiw la yɛrɛmanw t'u campagne na ka se ka jamana kuntigi in k'a lasigi ni waati in na ko gɛrɛntɛba bɛ ani jamana ɲɛma ni ɲɔgɔn cɛ ni waati in yɛrɛ la k'u ka kunnafonidila minnu bɛ yen ni o ye New York Times olu kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko nafolotigiba in ko dɔrɔgu cayalen don a joli la k'a bɛ dɔrɔgu de ta kosɛbɛ ko de b'a yɛrɛ k'a fɔ ko Elon Musk ko bana dɔ bɛ a la bana mun ni a ka bon kosɛbɛ bana gɛlɛnba don ko a bɛ ka taa a vogovogo ani fo ka taa se a nimayɔrɔ caman sɔrɔ ko Elon Musk nin waati in na k'a ka kɛnɛya ko
ka gɛlɛyalenba don Ameriki kunnafoni sira New York Times olu de bɔra ni kunnafoni ye ka a danatigɛli kɛ. Irisi ani Ameriki jamana ni ɲɔgɔn cɛ gɛrɛntɛba de bɛ bin kɛba. Ni waati na Ameriki jamana ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ni o Donald Trump ye ko ale bɛna dɛmɛ ta ka a ɲɛsin Ukraine ma. Bawo bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Irisi ni Ukraine bɛ ɲɔgɔn na a bɛ waati jan bɔ ko a tɛ tɛmɛ tile 50 dɔrɔn kan ko Ameriki jamana bɛna dɛmɛ ta k'a di Ukraine ma fo ka taa se OTAN jamana tɔw ma. Bawo ko Irisi a bɛ ka wale mun ta ka a ɲɛsin Ukraine ma ko olu ma jɛn n'a ye. Ameriki jamana ɲɛmaaw ka fɔ la ko olu bɛna gɛrɛntɛ ni o ye sanction ye ka olu ta k'o da Irisi jamana kan. Wa o tɛna sanction dama ma dɛ, k'u bɛna maramafɛnw de ta k'a di Ukraine ma yaasa ko ka se ka Irisi kɛlɛ. Kibaru ninnu de bɛ dan siri an ka bi kibaruw la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka sanga ni nin waati in ye. Aw minnu kun sɔgɔlen don Jani ka kunnafoni siraw bɛɛ lajɛlen na, an b'a fɔ ka ko ɲumanw k'a fɔ a y'aw sɔgɔlen to Jani na kibaruw tɛ kɛ aw negela ye. Jaw tun bɛ ka yɛrɛ aw la a balimakɛ Keba Jalo fɛ. A k'an bɛn waati wɛrɛ kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan. Aw bisimila hôtel Lafiya la. Ni ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo. Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04. Hôtel Lafiya référence do.